Anga fuli ni walimando be kalase awma malikono ani maliko ka awmeno be ni kuma ina kema ka nyamada ka nyashin jabaranu ma wala sa famu yabe se sura fe sheri flat be monanga kuna foni na mimi na wala like awye malikunga ani jien fan wara kunga ambe adamene ni nguna foni nye ministry so mimbe anga jamana kono ni anyashi me dina ko ni badokoma ale ministry so ye Saudia tamade do bismillah Saudia tamade menuno uname masake tokola ka sabuke kalokele nyona jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita isibo kono koro ka Saudia jamana lasoro simve masake laidu chamanda menone oluka ngake Mali jamana kono Saudia ka baraketa ula barabulu dalenja maundu kase kana menye kene ereye ka anyama FIFA ni jatimina wiye jakulu na kunye uye wa kuna funu ya yira ka fo ministry mime Saudia jamana kono ni anyashi mesilama ya dine mo ni ala suna madona taula abina se kana Mali jamana kono halibi Roi Salman ni uye Saudia masake ya halaidu minunda jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita ye aka Saudia tama semve ulubise ka dangene ma chugumi mununza lokera yoro chamana kerengera nenyana dine tokola yoro minumbe anga jamana kono dina ko ni badoko ministry so ani Saudia tama de nunu ve mimbara shiriara anyaruka kuna fone nyinina Abdul Karim Sakoni akajatala sedu nyarefe Saudia tamado ka malilana abedo femi kadra kono oye Mali jamana nyema ibeka etama minke ka nyesi Saudia jamana ma oni biche ni o kalokele o senfe bara nyonyo munu kera Mali jamana nyemo ani Saudia jamana nyemo ni nyonche benga minu sorla olu kono ka laja o benga nunu misega wala anga jamana kono chugomi tama kumbaye doyo uyi abeke sababu e ka Mali jamana ni Saudia jamana uni nyonche baraka nyoya korodu seko ani dongo na saraka Saudia jamana e lairu minu feneta Mali jamana e bara saraka abeke sababu ye kulu fene dangane maya kerengere ni yala bamako juma misri ba ale kan hala kura ya hijidon togola so no e mezo di haji o fene kan ajo ni Saudia na foloi atono juma mena se ministère ni ma ngakila atono juma mena se islamaya ma ode kumai bara ambe misri ba kono ye misri ba ni laje ukona la sona manyani sanwali makalo damado che ambe fili misri ba ni ma donc ate ko mun nana lajeli ke kube segintugu ni mun nana lajeli ke min foruwe ko de sinsin ko cementia maison du haji u kwanga projet monté fondo be no amba blakata ambe maison du haji kurasoro et donc mio de fuye ngwambe ni nyini ni islam jamana o alay senu ko ya minunye nu hakli torana ambe minyini dina ni ngono ka sangorota beke ambe minyini ka dina bo kumfi umbolo abeke donc maganja manaka lasigide na ka delegation be o de konana nu bora bata institut khalet fanana yem fana o kelendo o be se ka sankoro ta chuko min bara o ba donc afo institut folo min jora ka nyeshi dina formation kama aledo ka fo jamana kuntike El Haji Ibrahim Boubacar Keita ka slameya forte abe dusukuna awa kewale ya dofle donc har sanka duauta ala kanike nyetai Saudia jamana ministri mi nyeshinendo dine koma noe Abdul Majid Al Umariye ale ayira ka fa nuson jara ko sebe tamayina ala bana ka duwa donke Mali bisika basigi chugomi inshallah ila almazid min alilaqat akoni mbela jele feyemi unya dara kan vraiment ayu nusuja wa ujiga ba kan fana ka fa vraiment a relation mina améliorer ka tafe bara mina ka domaine asal Allah subhanahu wa ta'ala an yudim ala hadha albalad kabi ala dili subhanahu wa ta'ala ala ka dumi malika وسائر بلاد المسلمين جمانا بلا جلي الامن والايمان بسيجي عن اللي ماني الدفلي على كودي والرخاء والاطمئنان عن النغيا عن حكلي سيجي على كودي جمانا وأن يكفينا وإياهم على كأنه وسكاني مليتان شر كل ذي شر كبوتورو تيجي بلا جلي كتورو مان فين بلا جلي ما كابي على ديلو لكو على كان كيسي كانت atna mebli Saudia dine ko ministry abena na Malila wala sa Saudia jamana e deme minu lairu tanye ki tegano bla ulu benga sebewna Saudia jamana togola Mekalot le mugani wolonvla temene silamaya jose nduru do damine nani oye sungalo baraji nyiningalo do jurumu yafa kalo fena do silama obe wulika jo chaya akono ka ala ko suma chaya akono dina ko ni badoko ministry meme anga jamana kono anga kuna foni nyinina Abdul Karim Sakoni aka jatala sedu nyara willa ka se ama dakuru nya flaw minu me abulo ka lase silama mo Mali kono ani Mali ko ka anzera ka minu zero ka bayro fleni ngolo e fendama do e je crois que do ni kela obo do a fole minye ko fami mba anjenye nyogona ka mbo nyogona ankanji jaw ka kan grefe nyogona obe famu ya chugudi sungalo nina do be uma dumuni so shiro tubulu obe denko hamina
u b'u denw ka kalanko hamina u bɛ furuko hamina u bɛ kungo hamina donc sunkalo ka kɛ waati y'an bolo min b'a to anw minnu t'o sɛgɛn kɔnɔ an ka miiri tɔw ka o sɛgɛn na anw minnu t'o dusukasi kɔnɔ an ka miiri tɔw ka o dusukasi la anw minnu tɛ kungo kɔnɔ n'an bɛ k'an ka sɛsogow ni sogo yiranenw de suntigɛ la ka jinberew min an ka miiri ko dɔw bɛ ka sere ɲini u m'a sɔrɔ n'u y'a sɔrɔ ko sukaro t'a la k'u ka sun tigɛ sunkalo k'an kana n'o de ala ye kunnadiya min di ka dɔw kɛ ɲɛmɔgɔw ye k'u ka miiri k'u kɔfilɛ dɔw b'u kɔ maaw ma kɛɲɛ mais sunkalo ye waati ye min b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn tin minɛ sunkalo ye waati an ka dɔ fara an ka ala deli kan waati min na seliw wirdu ani o ɲɔgɔnna ko camanw dɔ farali a kan a tɛ komi a bɛ dabɔ sini yɔrɔ ɲuman ɲinini kama dɔ farali a kan nin ye de harisa k'an ka jɔniya jɔ an na ko ala an jɔlen filɛ k'an ɲɛsin ma an b'i deli hinɛ na an dusukun yɛlɛma sunkalo kan kana n'o de ye dusukun yɛlɛma hinɛ kɔnɔ fɛ kɔnɔ ka kojuguw bɔ an dusukun na ka hamijuguw bɔ yen ka miirijuguw bɔ yen min b'a to an bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sɔn ka yafa ɲɔgɔn ma an bɛ ko to ɲɔgɔn ta la donc sunkalo kan ka nin hakilinaw de d'anw ma o de ye n ka miiriya ye o de ye n ka hamina ye o de ye jamana kuntigi fana Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka miirina na ka hamina ye min b'a to harisa n'an bɛ bɔ nin sunkalo la an k'a dɔn dɔ yɛlɛmana na ni ɲuman banna ko dɔ farala o ɲuman kan Mali de ɲumanya la silamɛya de ɲumanya la an ka jamana marabolo duurunan ni o ye Moti mara ye minisiri min ɲɛsin bɛ bagan mara ani mɔni ma ale kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka cakɛdaw sɛgɛrɛ cakɛdaw minnu dulon bɛ a ka minisiriso la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ minisirimuso ka taama in senbɛ jatew kɛmɛ ka jira de k'a fɔ minisiriso kɛmɛ ka baara dɔw de boloda a yɛrɛ ye mɔni ani bagan mara nasiraw ka minnu bɛ se ka kɛ nafa ye an ka jamana ma o de kosɔn minisirimuso a taalen Moti kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna baganfa yɔrɔ min bɛ Sevare ni Moti cɛ ye kilo 11 ɲɔgɔn na ye u k'a ma ko abattoir moderne de Mopti a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Sevare de ma minisirimuso a n'a ka jama solila ka don baganfa yɔrɔ in kan walasa ka se ka baaraw kɛcogow seereya n'o y'a sɔrɔla baaraw bɛ ka kɛ sariya kadira kɔnɔ ka sabu kɛ baganfa n'i ma ɲa a kɛ kɔ o ka sɔrɔla i kɛmɛ ka saniyaw de matarafa ani kɛnɛya nasiraw k'olu matarafa bagan dɔgɔtɔrɔw minnu bɛ yen olu kɛmɛ ka fɛn minnu fɔ bagan furakɛliko ta fan fɛ o ka sɔrɔla olu bɛɛ lajɛlen dafa bɛ i la baga ka sɔrɔ ka fa k'a ka kɛ maninfin ka fɛn dunda ye a taara olu baara ninnu caman sɛgɛsɛgɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ minisirimuso ka taama senfɛ a yɛrɛ kɔni ni cakɛdaw minnu ni dulonnen don a la ani o ma ɲɛmaw sigira ka kuma nka gwɛlɛya minnu bɛ u ka baara bɛ gwɛlɛya u bolo sira minnu fɛ o ye maa yɛrɛ baarakɛla yɛrɛ o baarakɛba ko de bɛ u la o tɛmɛnen kɔfɛ baarakɛminɛn fɛnɛ bɛ u la k'a daminɛ a bolimafɛn sen naaniw n'a sen sabaw n'a sen filaw la fo ka taa se subahana mansin kunnafoni sɔrɔ sirakura nasiraw bɛ se ka baaraw minnu nɔgɔya u bolo cakɛda ninnu na nin bɛɛ lajɛlen gwɛlɛya bɛ u ka minisirimuso ye layidu ta k'a fɔ a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ se ka to a ka minisiriso bilakun min ye bagan mara ni mɔni ka yiriwa ye u bɛna fɛɛrɛ tigɛ ni ka o hakilinaw sigi sen kan min bɛ se ka to cakɛda ninnu bɛ se ka kɔkɔrɔma don ni ka baara nɔgɔya u bolo tɛmɛnen kɔfɛ tɔn minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu ɲɛsin bɛ mɔnikow ni bagan marakow ma ni u kuma ko organisation ni association n'o ma ɲɛmaaw fɛnɛ sigira ka kuma gwɛlɛya minnu fɛnɛ bɛ olu ka u y'o caman lase a ma y'a jira k'a fɔ a ye caman faamuya n'ala sɔnna ma don nataw la fɛɛrɛw minnu kan ka sigi sen kan olu fɛɛrɛw ni o dabaliw natigɛ minisiriso fɛ min bɛ se ka to baaraw olu bɛ nɔgɔya Samakokaw fɛ Farafina cɛcɛ kana jamana duuru minnu kɛmɛ ka jɛkulu sigi ko G5 Sahel la o jamana duuru ninnu kɔnɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen olu fɛnɛ ka tɔ bɛ yen k'a ma ko réseau des jeunes du G5 Sahel olu ka ɲɔgɔnkunbɛ de bɛ senna Samakokaw fɛ yen nɔ ka lajɛ hali bi jateminɛw bɛ se ka kɛ janko Farafina tɔnba Union africaine kɛmɛ ka hakilina min da ko yanni san 1900 nga fɔ san 2063 cɛ a y'a yiriwali nasiraw olu caman bɛ se ka minɛ ni ka Farafina bɔ nɔgɔ la cogo min na Farafina cɛcɛ kana jamana duuru kɔnɔ jamana duuru ninnu denmisɛnninw bɛ se ka lajɛ u bɛ se ka fɛn minnu kɛ bolomafaraw ye walasa ko in bɛ se ka sabati Farafina tɔnba Union africaine bolo ka se ka u ka cɛcɛ kana jamanaw fɛnɛ don da la o hakili jagabɔ kɛnɛw de sigi bɛ sen kan Samakokaw fɛ an ka jamana kɔnɔ Bamakɔ Mali faaba la
ami awladoniya k'a fɔ minisiriso min ni o ɲɛsinnen don denmisɛnniya ma o y'a yira k'a fɔ nin ye baara dɔ de daminɛnen ye baara min bi denmisɛnninw k'u ka dɔntaw ka wuriya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fɛɛrɛw minnu ni olu kan ka sigi sen kan walikelen baara naɲɛw minnu bɛ farafinna cɛncɛn ka na jamana ninnu kɔnɔ olu bɛ se ka kɛlɛ ni siraw minnu ye ka se ka yiriwa nati farafinna cɛncɛn ka na jamana 5 ninnu kɔnɔ bari sabu ka da ka kunnafoniw n'a mɛn ni a ye k'a fɔ cɛncɛn ka na jamana 5 ninnu minnu ni gwɛlɛyaba bɛ u dala bi lakanabaliya gwɛlɛya ka sabu kɛ bamanjiw ka wuli ka jɔw ye a bamanji ninnu mina don farafinna cɛcɛ ka na jamana 5 ninnu kɔnɔ ka don denmisɛnninw n'u hakiliw de cɛ ni nafolo de dili u mɔ ka sabu kɛ u b'a dɔn k'a fɔ jamana 5 ninnu kɔnɔ degunba b'a denmisɛnninw ka baarakondaɲa bɛ u la o kumana ni nafolo tora ka dajira u la bɛɛ a ka ca la denmisɛnnin ninnu bɛ sɔn ka don u dɔngɔdaw fɛ ka kɛ bamanjiw ye ka bamanjiya walew bolo da o de kosɔn farafinna cɛcɛ ka na jamana 5 ninnu gɛmɛ k'a jira k'a fɔ hali n'olu ye kɛlɛbolo bɔ ka se ka kɛlɛ bi bamanjiw kan u bɛ laban ka yiriwa fɛɛrɛw fɛnɛ de datigɛ min bɛ se ka to farafinna denmisɛnninw bɛ se ka don o da fɛ k'u kisi ka bɔ bamanjiw ka tiɲɛni hakilinaw ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ minisiriso min fɛnɛ bɛ yen nɔ ni o ɲɛsin bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma o kan dɔ nabila kɛnɛ kan o y'a yira k'a fɔ a dabɔkun de ye denmisɛnninw u bɛ se ka don murubakala la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna baaraw minnu ni olu kan ka boloda don nataw la u bɛ se ka bɔ o baara ninnu numɔ ka se k'u faamu ka se ka baara kɛ ni u ye cogo min na kɛnɛ in sigi kun ye o de ye a baaraw bɛ senna Samankɔkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yɔrɔ min ni o labɛn bɛ yen ni ɲɔgɔn bɛ so don o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma an bɛ a daminɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ jateminɛ jɛkulu min bɛ Burkinakaw fɛ yen ma bɛ se k'a fɔ bamanɲingurunya wale kɛlɛ jɛkulu don o ye a ka jateminɛ gafe bɔ k'o tɛngu jamana ɲɛmaa Roch Marc Christian Kabore la ka jira k'a fɔ Burkina jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Blaise Compaoré ka fanga binnen kɔfɛ ka na se bi mɔ san 2015 ni ɲinanjɛ sɛbɛnwari miliyari caman de taara ka faso nafolo da ni bamanji jɛkulu n'a fɔ bamanɲinguru olu ka wulikajɔw ye minnu kɛra sababu ye ka faso nafolo ŋanamu o kumana jamana ɲɛmayaso yɛrɛ ni o ye palais ye jamana ɲɛma yɛrɛ bɛ fa min fɛ k'o ka yuruku de barika ka bon ni fa bɛɛ lajɛlen ta ye ka sabu kɛ maa min bɛ cakɛda ɲɛmaya la ale y'a yira k'a fɔ u ka jateminɛ bɔra a kan ka fɔ min ye jamana ɲɛmayaso yɛrɛ ye présidence palais jamana ɲɛma bɛ fa min fɛ k'i bɛ taa sɔrɔ k'a baarakɛla yɛrɛ ma se ka da dɔn o kɔrɔ ye ko maa caman gɛmɛ k'i yɛrɛ k'a baarakɛla ye ka sɔrɔ i tɛ yen nka jateminɛw ma se ka bɔ a kan fiyewu ni olu ka nin sɛgɛsɛgɛli in dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmayaso jamana ɲɛma bɛ fa min fɛ ko marchés bɛ taa k'u di mɔɔw ma kɔntara tɛ u ni mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ sidɔn yɛrɛ k'a fɔ i bɛ se k'i bolo mada nin sɛbɛnfura in de la k'a dɔn k'a fɔ nin sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka kɛ nin wari in bɔcogo kan k'o si tɛ jamana ɲɛmayaso la o tumana ko k'a lajɛ jamana ɲɛma Roch Marc Christian Kabore k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ dakan bɛ fa min fɛ ni o ye jamana furuba yɔrɔ ye o yɔrɔ yɛrɛ de yuruku yɛrɛ de barika de bonyanen don nka min ye cakɛda ma ɲɛma ye a ko yɔrɔ min kɔni ye nisɔndiya ko ye o ye kɔsada in na jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ yuruku kɛlɛli jɛkulu kura min bɛna sigi sen kan Burkina Faso jamana kɔnɔ ko hakilina don hakilina min ka ɲi ko bari sabu ka da kan na kɛ sababu ye ka bamanɲinguruya kɛlɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ Senegalkaw fɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdoulaye Wade n'an bɛ dantigɛ ntɛnɛn ka dugu jɛ tarata la k'a fɔ a b'i kanbɔ ka wasadenya ɲini wasabulon kɔnɔ wasadenya kalata min ni o bɛna kɛ don nataw la kɔrɔfɔ in kɔni ma bala maa caman na bari sabu ka da ka avril kalo camancɛ yanfanw fɛ Abdoulaye Wade kun sera ka fanga sinamatɔ caman fara ɲɔgɔn kan ma bi ye fanga ɲinijɛkulu 40 ka taa se 50 ɲɔgɔn na ma minnu farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ u bɛ jɛ k'u kwada jamana ɲɛmaa Macky Sall la kɔ a la a n'a nɔfɛ fanga ɲini jɛkulu walasa u yɛrɛw ka se ka wasaden fanba sɔrɔ wasabulon kɔnɔ ni kalata kɛra kɛ fɛn ye min bɛ se ka to u bɛ ŋwara da jamana ɲɛmaa Macky Sall ka hakilinaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min sigira sen ni fanga ɲini jɛkulu 40 ka taa se 50 kun don u ma se ka ɲɔgɔn faamu bari sabu ka da kan PDS ni o ye Abdoulaye Wade ka fanga ɲini jɛkulu ye ani PS o ye Khalifa Sall la Dakar maire min datugun bɛ bi u ka fanga ɲini jɛkulu aya maa min bɛ sugandi k'o kɛ ɲɛkun ye tête de liste Abdoulaye Wade ni Khalifa Sall ni ɲɔgɔn cɛ o de ma se k'a faamu bari sabu ka da kan Khalifa Sall a nɔfɛmaw bɛ kɛnɛ kan hali n'a yɛrɛ bɛ kaso la olu kɔni ngalen ka don k'a fɔ a b'i kanbɔ ni ka wasadenya ɲini ka don wasabulon kɔnɔ ka Macky Sall ka fanga kɛlɛ nka PS min ni a yɛrɛ y'o fanga ɲini jɛkulu tɔnden ye o tilamɛ 2 ye bawo o fan kelen bɛ Macky Sall nɔfɛ Abdoulaye Wade dun ngalen ka kun don k'a fɔ ale ka PDS de bɛ jɛkulu ɲɛmaaya ta a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye ko i ma se ka bɔ kari la ka nɛnɛ sɔrɔ bɛɛ taara i dama fa Khalifa Sall la Dakar maire min bɛ kaso la ale bɛna a ka cɛbɔya baaraw boloda
hali n'o y'a sɔrɔ la a bɛ kaso la n'a ma ɲɛ ka bɔ kiiri ma tigɛ fɔlɔ o kumana a bɛ se k'i kanbɔ hali bi Ablaye Wade yɛrɛ ni ale ye jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ale fana y'a jira k'a fɔ fangajɛkulu muganbara bɛ a ye ka ale bɛ kɛ olu ka ɲɛkun ye u b'u kanbɔ ka jamana wasadenya kalataw ɲɛɲini n'a ye ɲɛ sɔrɔ bɛɛ a b'a fɛ ni ka Macky Sall ka gwɛlɛyabaw lase a ma wasabulon kɔnɔ. Nigeriakaw ka jamana ɲɛma Muhammadu Buhari kɛmɛ ka Nigeria jamana bila manya min kɔ fangasinamatɔw ka wele a labanna k'i tulomada o fɛ ka Nigeria jamana bila ka Londres sɛgɛrɛ ni o ye Angleterre faaba ye ka sabu kɛ a kunkan kuma cayalen don kɛnɛya ko ta fa fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ a kɔni dara bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn sa k'a fɔ jamana ɲɛma Muhammadu Buhari min si bɛ san 70 ani san 4 na bi a bilama tɛ maa kɛnɛ ye min n'an bɛ fara ko kan a furumuso Aisha Buhari o fana ye pankuru ta k'i kunda Angleterre faaba Londres o kɛra sababu ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu dɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ a n'a kɛ ɲakuma jamana ɲɛma taa cogo la bilen olu ka siga dɔ fara la o siga ka ko kɔrɔ don Aisha Buhari ye Nigeria jamana bila k'i kunda Londres kan ni o ye Angleterre faaba ye Muhammadu Buhari ni a kɔni kɛra ko a tɛ se ka jamana kɔni mara maa min bɛ a nɔ na bi jamana ɲɛmaya jɔyɔrɔ la ni o ye jamana ɲɛma danga ye ni o kama ko Yemi Osinbajo o kɔni bɛ sin ka tɛmɛ ni ko in ye ten i n'a fɔ san dɛmɛnenw da kɛra cogo min Umaru Yaradua ale min kɛra jamana ɲɛma ye ni a fatura ka to fanga na Jonathan Goodluck min kun y'a ka danga ye o sina ka kɛ jamana ɲɛma ye ka kalata labɛn ka laban ka manda wɛrɛ sɔrɔ wa ni Muhammadu Buhari yɛrɛ kɛra dɛsɛ fɛn ye fana a bɛna kɛ nin jogo in de ye an bɛ awladenya k'a fɔ Nigeria yɛrɛ fanga kɔni kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔla a fɔndɛ jamana sariya sunba fɛ ko sariya don min bɛɛ bɛ min jidɔn nka u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ a ka k'a fɔ min ye fanga ye a bɛ munumunu chrétienya ani silamaya de ni ɲɔgɔn cɛ ni silamaw ye mana fila kɛ a bɛ munumunu ka na se chrétienw ma ko in bɛ o cogo in de la hali n'a sɛbɛn dɛ o kumana min ye Yemi Osinbajo ye ni ale kɔni dɛmɛna ni kow ye ko Muhammadu Buhari kɛra ko a tɛ se ka jamana kɔni mara a bɛ labɛn cogo min na o cogoya kelen de don munumunu zalo de don chrétien diinɛw ni silamaw ni ɲɔgɔn cɛ Nigeria jamana kɔnɔ. Ami awladoniya k'a fɔ Congo Kinshasa ma ɲɛma Joseph Kabila kɔnɔ min kan kuma cayalen don ni ale yɛrɛ ka ministre caman dulon bɛ bi nansaralatɔma Union Européenne fɛ k'a fɔ u kɛmɛ ka tiɲɛnibaw de kɛ adamadenya buruja wale caman kɛmɛ u fɛ walikɛlen lakana tigilamaw kɛnɛ kɛ ka tiɲɛni caman kɛ k'a sabu kɛ u ka kumakanw ye jamana ɲɛma Joseph Kabila y'i sebɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se Kasayi ka taa Kasayi ka olu lamɛn falibaw kɛra yɔrɔ minnu na ni jɛnsɛrɛgɛnna ni setigi jamanaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ a yɔrɔ la min ye su ye olu caman don bɛ dingɛw de kɔnɔ ko minnu ma ko Fɔsa commune Joseph Kabila a taara Kanangakaw fɛ yen o ye Kasayi duguba dɔ ye ka se ka taa dugudenw lamɛn an bɛ awladoniya k'a fɔ nin ye a san kelen de ye a kɔni n'o cɛ man jan mugu ni kisɛ de kɛmɛ ka o yɔrɔ in kɔni sɛbɛkɔrɔ labɔ ka sabu kɛ septembre kalo tɛmɛnen min ye Mɔnan Sapu ale ye kɔnɔ in a y'a siya dɔ bɛ yen ale ye a masakɛlama ye maa bɛ se k'a fɔ ale yɛrɛ ye a masakɛ ye ni masakɛ tɛ kabilabatigi don ko Mɔnan Sapu ale de kun ye ko a da jamana ɲɛma Joseph Kabila ka fanga ko a la o kɛra sababu ye lakana tigilamaw ye wulikajɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka mugu ni kisɛ banamini ale ni tora o la septembre kalo tɛmɛnen san 2016 kabini o de kɛra sa mugu kɔni mankan ma se ka da a nɔfɛma ninnu kɔni bɛ k'u ka kɛlɛkɛla kɛ BC ye nka Joseph Kabila n'a ka kɛlɛcɛw bɛ ka kɛ ni marifa ye o de kosɔn marifatigi ani BC tigi olu tɛ kɛlɛkɛ ɲɔgɔnmaw ye cogo min fali dadigira a ya Mɔnan Sapu nɔfɛmaw la ni o ye a ka ladala jɛkulu ye nka bi bi in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila a n'a nɔfɛmaw bolongɔnden ɲɛsin bɛ u ma jɛnsɛrɛgɛnna ni setigi jamanaw fɛ ka fɔ tiɲɛniba kɛ bɛ u fɛ ka maninfinw fa jamana ɲɛma Joseph Kabila y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa ye tuma min na ni a sera Kanangakaw fɛ yen a ye a lajɛ ka maa ɲɛma minnu bɛ yen k'olu lamɛn maa minnu bɛ yen maa nana masumalenw ni olu somɔw ni tora ka se ka olu fɛnɛ ka lahalaw ɲɛdɔn don nataw la fɛɛrɛw minnu kan ka tigɛ ka ɲɛsin u mɔ k'olu fɛɛrɛw fɛnɛ tigɛ cogo ɲini polisilakaw ka ɲɛma min ni o bɛ Kananga kɔnɔ Kasayi kɔnɔ in na o ye a jira k'a fɔ ladala kɛlɛkɛcɛ minnu jɔlen filɛ nin ye ka jamana ɲɛma Joseph Kabila kunbɛn pankurunjigi kɛnɛ kan ko maaw de don minnu y'a jira k'a fɔ u bɛ segin u kɔ ka BC bila ka don jamana da fɛ ni o ye Congo Kinshasa ka denya ye ka Mɔnan Sapu kɔbila o kumana ko don nataw la u ka dɔndaw bɛ ka kaburiya polisiya nasiraw kan ko ni u tilara u la formation tuma min na a y'a ko u na don polisiya la ale kɔni ye o fɔ kunnafoni dilaw ye an bɛ awladoniya k'a fɔ kɔnɔ in kɔni na jɛnsɛrɛgɛnna tɔma Nations Unies y'a jira k'a fɔ maa 400 ɲɔgɔn na ka bɔ septembre la sanko kana se ɲɛnama o de bɔnɛna a nin na
jamana ɲɛma Joseph Kabila ka kɛlɛcɛw ni Monan Sapu ma ɲɛma ani a ka kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ nka Monan Sapu yɛrɛ ale kɔni bɔnɛna a ni na kabini sangu. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.